ni guru ye yela sɔrɔ ni guru ne kun bɛ fɛ I kun kana taa I ye fɛli sɔrɔ n'a ye kamalen b'i fɛ wa I b'a fɛ ko nafa tɛ fɛli in na o kasi de b'a kɔfɛ sabula bana min mɛnɛ na n ti bɔ a la n tɛ ka boli n bɛ ka siran a kana jarabi kojugu de sabula kasi b'a kɔfɛ ne bɛ to a la guru yɛrɛ bi a kaban a b'a ka Aisha ɲini I bɛ siran fɛn min ɲɛ waati dɔw la adamaden bɛ jɔrɔ kan an bɛ min na a ka ca la o de b'i sɔrɔ Aisha guru y'a sɔrɔ ko Aisha fɛ ka taa aéroport gare la a b'i dogo a n'a baba don n'o y'a fa ye a ka di fa in ye koyi a k'a yɛrɛ yira anw bɛɛ b'a dɔn bana min b'a la Aisha ko bɛna yɛrɛ o fɛnɛ f'i ye ko don dɔ la cɛ dɔ tun bɛna to ji la a ye Ala wele ka Ala deli ko Ala ka ɲa ma ale kana to ji la a tora o la o kule la batɔntigi dɔ nana ka n'a bolo ja ye a ma sɔn k'o bolo minɛ ko Ala bɛna ale kisi a ma sɔn abada k'o bolo minɛ ko Ala b'ale kisi a sara a salen kɔ a ko Ala ma mun ma ne kisi a ko ne ye cɛ min nana ka n'a bolo di k'i b'o bolo minɛ o tuma o kun ye mun ye a ko kana kɛ kana taa n b'a dɔn k'a fɔ I bɛ ka boli saya ɲɛ I b'a dɔn k'a fɔ degun b'i la bana b'i la yan kana taa ka to n bolo minɛ teriw bɛ dɔn degun waati teri bɛ dɔn tɔɔrɔ waati kana n to dibi la I ne ka yeli kɛ ne bolo minɛ n ye lafiya sɔrɔ I fɛ n ye ɲɛnamaya dɔn I fɛ n ka tɔɔrɔ ni n ka ɲɛnu jaabi de ye kana taa Aisha kana taa sa kana taa ka guru to tɔɔrɔ la n'i taara I bɛ n bila dibi fin na n tɛ se ka n yɛrɛ bɔ dibi min na Aisha kana taa Aisha guru bolila nin don Aisha bɛ kasi nin don cɛ ka gɛlɛn farali ma dɛ Aisha kana taa kan to diɲɛ donni a ka gɛlɛn bɔli ma anw farala ni gɛlɛyaba in ye bi dɛ ne bɔ dibi la ka bila yele la I bɛna taa kan to dibi jugu la I ne de bɛ deli la o de bɛ na ni ɲɛji ye ka bɔ farikolo la Ala de ka ɲi nin ye waraso sɔrɔlen ye tare Bamakɔ ka bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw musolakaw jɔyɔrɔ banna jɔyɔrɔ banna pewu fɛn min ye golfa ye ale filɛ ka bitikiba saba dayɛlɛ Jelibugu suguda la anw musolakaw lafiyali kama bitiki fɔlɔ o de ye golfa bazɛn suguya o suguya k'a daminɛ an ka gɛsinɛri jɛmaw gɛsinɛri dolow gɛtilisiw veba victoire pɛntiriniw fo ka taa se Facebook ma nin bɛɛ bɛ golfa bazɛn kɔnɔna la o t'a bannen koyi bitiki filanan o de ye golfa vaccine ye k'a daminɛ an ka vaccine hollandais Univaxi Supervaxi Itargeti fo ka taa se Real ma nin bɛɛ bɛ golfa vaccine kɔnɔna la kana de k'a tɔ la sa o de ye golfa borode suguya o suguya k'a daminɛ an ka Autriche borodew léger simple tissu dolomène dentelle fo ka taa se an ka taf fluwari ɲɛnamaw ma nin bɛɛ bɛ golfa borode kɔnɔna la. Pour bien vous habiller pendant vos mariages, baptêmes ou autres cérémonies, une seule endroit, boutique Golfa numéro 1. Quand on a fait un soro, le sera 76 42 28 04. Basé en cœur, vaccine bord de cœur. Aujourd'hui, on va mettre gagné. Ala de ka ɲi nin ye waraso sɔrɔlen ye ha guru ya bɛ nalen
ko jonde e terena jo baba Allah jo wala sa Aisha bi jigi aw ya soro ka fo ko nyana ma kuma do la ko ka ko bado sai amandi awnye ka sababu yake anni ka ma chama yi प्यार को है हंते फेका फरा हमें फैंगा तो यार काफी नहीं जाने बिले बिले चामां कमा तो खुदा से मांग लूं औ कोई ना बना फुला आये फुरू के kadaga kafo na unyenyanye na minywa kerefe dimi umbiba ay ko mi diminte ay ko mi torote nyala mayala fembe wasali ni sojia wa nyala mayajia bele bele bado ofle जो तू मेरा हमदर्द है इका निसोजिया हुए ने का फंगा दोई इकेरा कुने ने का न्याना मायाला सुहाना हर दर्द है निये नी nga mafo ne bi arjina inde bolo ne bi arjina inde la bide ni bena ko dimi bana toro bana kule ni Aisha nyondo patula ngele ka nyondo ne fega mafada bla ndafaka toro ke mashila tu mesra akenye ye femindi ya konga maula jabana e mese ngadima ibi ya fama kani toro de chefu ne Cesar de akago aka chefu akonyi labla halde wulu ninga warai haw nana do do so na mi ngo foranye fam bebi laje bana bi yoro jumena ke kata kana joro ne afiye kata meni ko boyani manima bla to zoro doni na kadi masai masa hale ne se doni mo ko ताकत मेरी इका ये लेने का फंगाई हमारे जिगे का मजा नहीं था नहीं जिगे का मायने होते जो मिगाबी के लिया कहीं जिगे का बची बाव लोभी जा मुगलों फंदा भी बा मजा नहीं जिगे हमारे जिगे का अलग याले लेप्स का कोवुली उम्माती से हमें डॉक्टर को बोलो मैं वहाँ तक आती मैं वहाँ तक आती हमें जेल मॉडल बेला जेल के वाला सब मुझे बना मिंबा का नहीं बना इन्हें सेलेब खाये बना इमना के यूरो मसा मिंबी से अगर बना इन्हें का वो आयशा का जिन्हें आपा तोरो का पा सबुला ये का वैसा ये ना निसोचिया ये ना न्याना माया कुए आयशा ये आयशा के लेटेस्ट पैथोलॉजिकल टेस्ट है हाँ को कब को फ्ले काका फ्रॉम फ्ले निमे मुनिरा आउना डॉक्टर सिवास्ता अबाका बाराडो जाबी बिना दी आउ मासिसा गुरु फे ako ye luvru mindia ki salengo ko ne ka bara ki kofe जो मिनना अमी जगह के न्यूआ फे मिलके पूरा करेंगे फैन बेन्यना दो लोगों को बना पंगता पूरी जिंदगी आयशा की बिन्यना माया के कैंसर इन तुलना पूरी जिंदगी जो मिनना तू जिएगी आयशा बना नहीं ना करते से अल्लाह देने के आयशा की बिन्यना माया के तू जिएगी मसा inde bisa ka doni ba uta koi wa Aisha ka doni ta de guru na Aisha nyala ma dlo ne me ko chamana hami sara ka bo ka do ke anyire ko ti mala bla ga jo se ma do ni ne nyona ide ni ne chaya ina ne masai vina bi so iba fo ni na nyugo na kaba ko bo chama masaka feminge masai ndi ko ke mati se mimi se o kaba ko ke aunyana bara jugo mi na de sara ka ye Aisha ka nyana ma bele jele ko nana ka bana nyini doba jelli ni sabali ni muyo ni ngani ya nyuma fe Aisha farla bana tara awu ko mi me ka satai hala de kai mati se masai ndi bi se हमदर्द है
sɛgɛn ni tɔɔrɔ kɔ hɛrɛ de don anw bɛ jɛ ka kɛ kelen ka dɛmɛ kɛ nin bɛ dɔ fara anw ka diyaɲɛ kan nin bɛ dɔ fara anw ka fɛli kan wa anw y'a dɔn k'an kɛn bɛ ka sira dɔ ta sira min ye sira belebele sira min ye hɛrɛ sira ye Ayisa ni Guru kɔni